Malikura lamɛnbagaw a y'aw bisimila an ka kɛnɛ kan an ka bi kɛnɛ nin kan yan nɔ an ka dunan kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ an bolo awa an ye an ka Sheikh Sherif Usmane Madani Ayidara n'ale ye Ansaru ka ɲɛmɔgɔ ye ani Mali silamɛ tɔnba n'o ye Fédération nationale des musulmans du Mali ale de b'an bolo an ka kɛnɛ kan bi awa a nanen bɛ yan nɔ l'Amérique jamana kan kana kumaɲɔgɔnya kɛ ni diina ba wɛrɛw ɲɛmɔgɔw ye o kɛnɛ kan o kumana an y'a bisimila Voix de l'Amérique studio kɔnɔna la yan nɔ bi awa Sheikh i bisimila. Ayiwa alhamdulillah diyara n ye danse. Awa an ka foli b'i ye i y'an ka wele labili la awa a diyara an ye kosɛbɛ awa tile fila in na an ye kunnafoniw mɛn n'o ye novembre kalo tile 15 ye ko Mali sɔrɔdasiw ye Kidali minɛ ko ka don ka sigi Kidali kɔnɔna na e b'a ye cogoya jumɛn na sabula i ye baara caman kɛ bɛn ladilanni kɔnɔna na a ka ca ni san yirikaw ye caman aw bɛ kuma la yaasa nin siraw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na hakilina jumɛn de bɛ e la a taabolo kan. Bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa alihi wa sallam. An bɛ fɔlɔ ka ayɛruw fo aw minnu ye an balimaw ye n'aw sigilen bɛ Amérique yan ayiwa an ka foli bɛ aw ye kibaru caman bɛ yen hali n'an bɛ Mali la ka wele bɛ se an ma pour que ka tiɲɛw sɔrɔ ka se ka min da mɔgɔw tulo kan o ka kɛ hakika ye o la an b'a fo o kunu ka se bi ma i ka kuma na bamanankan dayɛlɛlen don kosɛbɛ e ko sɔrɔdasiw ye Kidali minɛ bon dɔw bɛ k'a fɔ ten mais ni an k'an b'a fɔ bamanankan caman in cɛla an b'a fɔ sɔrɔdasiw donna Kidali alors Mali sɔrɔdasiw donna Mali Kidali alhamdulillah an bɛ Ala de fo n y'a ye cogo min na o ye hɛrɛ de ye parce que Mali mago bɛ mun na bi bɛn de don kelenya de don Mali dugukolo fan bɛɛ kan bon ni Ala y'an dɛmɛ an yɛrɛ ka yɔrɔ dɔw kun bɛ yen an tɛ se k'an sago kɛ mais n'Ala y'an dɛmɛ ko an sera ka don ye bi o b'a yira an na sini nata la ni Ala sɔnna inshallah Mali bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛna jɛ ka baara kelen kɛ an hakilila bɛna kɛ kelen ye pour que ka nin faso ye k'a kɔrɔta ni k'a bɔ nɔgɔ la o la an b'an ka foli ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw de ma minnu ka cɛsiri sera ka nin baara in kɛ ka dugawu kɛ mɔgɔw ye minnu tora la ka Ala ka hin'u na ka dugawu kɛ banabaatɔw ye Ala k'olu kɛnɛya alors minnu balolen don ka courage d'u ma k'a fɔ maliden ɲuman bɛɛ b'u kɔfɛ ni hakilila ɲumanw ye k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw maliden ɲuman bɛɛ b'u kɔfɛ pour que faso in ka se ka bɔ bolola bɛɛ ka lafiya Ala sago i sago. Ayiwa an ye ɲininkaliw kɛ a koɲaw kan yan nɔ nin tile fila in na caman y'a u ka nisɔndiya jira ka kɛnɛ a taabolo ye mais caman fana tilala tuguni k'a fɔ ko nin tɛ a ko bannen ye awa ko fo ka sinsin kɛ kumaɲɔgɔnya ani bɛn ani marifasɛmɛ o kan ko komi an bɛɛ ye malidenw de ye donc fo kuma de ka kɛ ka sigi pour que kɛlɛ in ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na e hakilina ye mun ye o kan. Bon ne hakilila ye min ye an y'o fɔ siɲɛ caman anw bɛ min fɛ anw bɛ kuma diinɛ de kan an bɛ kuma ni Ala kumakan de anw ye diinɛ mɔgɔw de alors diinɛ ka hakilila ye bɛn de diinɛ ka hakilila ye sigi ka kuma de diinɛ ka hakilila ye kuma o kuma ni musalaha bɛ se ka fɛn min dilan o ka dilan ni musalaha ye musalaha kɔrɔ de ye bɛn ni kɛlɛnya kɔnɔna na o ka kɛ alors marifa bɛna dɛsɛ de kɔfɛ kɛlɛ bɛna dɛsɛ de kɔfɛ anw bolo ni an ka mɔgɔw sera ka don Kidali alhamdulillah fɛn min bɛ o ye sigi ka kuma de ka hakililaw yira ɲɔgɔn na an k'an ka mun kɛ an k'an ka mun to yen an bɛ se ka bɛn cogo di ka baara kɛ o de bɛ yen sisan kumana o de y'anw hakilila ye mais k'a fɔ a ma ban bon an hakilila ni Ala sɔnna kuma b'a ban sigi ka kuma b'a ban inshallah an b'o de ɲini Ala fɛ fana. Ayiwa sisan an bɛna ɲininkali tɛnkun i la ka kɛ n'i ka taama ye Amérique jamana la yan n nana ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ne yan diina kuluba dɔw ye a taara Utah ka tila ka bɔ yen nɔ ka na faamaso kɔnɔ yan nɔ Washington DC awa e ye mun de sɔrɔ i ka taama in na sisan n'i bɛ se k'a kɛ sama ye ka segin n'a ye. Bon alhamdulillah n b'i fo toujours ka segin k'i fo ne ka nin taama in taama ma nɔgɔ ne ma kosɛbɛ parce que ne ka taama gɛlɛya ye a ka avion ko ninnu o ma nɔgɔ anw ma ka don a kɔnɔ mais Ala kɔni y'a kɛ ni an balimakɛ yɛrɛ ka cɛsiri ye
yotakaw silamɛ kerecɛnw de don mais kuma caman u bɛ silamɛw wele ka bɔ arabu jamanaw na ka bɔ farafin jamanaw na mɔgɔ minnu ka diinɛ tɛ kelen ye u bɛn'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yota ka se ka hakilila di ɲɔgɔn ma k'a yira an tɛ diinɛ kelen na mais an bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la bon ale ka cɛsiri n'o ye a sera ka nɛgɛn fɔ ka n don avion kɔnɔ ka na yota mais ala kɔni y'a kɛ vraiment depuis an nana fɔ bi don o don an bɛ kalan kura sɔrɔ parce que yutaka ninnu n'o ye chrétien o ye min yira an na a ka bon faamu ma an yɛrɛ ka cɛsiri ani an ka jija diɲɛ kɔnɔ n'o de b'anw ka kuranɛ kɔnɔ ni alakira sɔlɔlahu alayhi wa salam a ye mɔgɔw wele ka n'o de ma an y'an sɔrɔ u bɛ yutakaw bolo université ba dɔ b'u bolo kalanyɔrɔba do n'i yɛrɛ taara i b'a fɔ ko quartier mumɛ mais malgré tout chrétienw de don mais u tilala ka misiri jɔ a kɔnɔ k'a fɔ ni école minnu nana n'i ye silamɛ i ka se ka seliyɔrɔ sɔrɔ bon o ye fɛnba de ye anw bolo chrétienw ka yɔrɔ chrétienw ka misiri jɔ ko silamɛw ka seli ye u yɛrɛ ka yɔrɔ la n'u u ka nafolo ye o ye fɛnba de ye anw bolo bon o bɛ bɛn de yira mais mɔgɔ minnu ma silamɛya faamu u ye silamɛya kɛ mɔgɔ fagalan de ye ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ani maa si tɛ se ka jɛ mais n b'a f'u ye aja n'i y'anw ka kuranɛ dayɛlɛ ala yɛrɛ de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ hali kafiri jɔsɔnna n'a n'a ka boli donna e silamɛ ka kana kalifa e aja ma kuranɛ ko i k'a kalifa minɛ mɔgɔ min b'a kɔ n'i y'a to a k'a sɔrɔ lahara de bɛ minɛ kuranɛ de ko ten i ka kafiri yɛrɛ sɔn i ka so a n'a ka boli mais i ka ala ta fɔ a ye n'a sɔnna o don n'a ma sɔn fana i k'a to i ka dunanya la k'a kɔlɔsi k'a ɲininka fana i mago bɛ mun na n'a ko sisan bɔ ni ye Washington i ka taa ni ye New York n bɛnkɛ bɛ yen ni sera ye mɔgɔ tɛ se ma sariya b'a wajibi ka fɔ i ka taa n'a ye yen dɔ de ka taa bila ye o y'anw ka diinɛ de o bɛ kuranɛ de kɔnɔ mais an nana ye tout dernièrement dɔw nana wuli maa o maa tɛ silamɛ o ɲɛ tɛ fɛ ka da i kan ka silamɛya yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ ka silamɛya bin ka silamɛya nege bɔ hali ka seli mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ bɛ ɲini ka maloya la parce que a bɛ fɔ de mɔgɔ fagalaw tiɲɛnikɛlaw mɔgɔ minnu tɛ mɔgɔ wɛrɛ ku aja n bɛ fɛ k'a fɔ ye n ka nin Amérique taama ye a kun ma cɛ fɔlɔ mais walahi n ye min ye a ye n bɔ mais yuta silamɛ ninnu chrétienw u ye kabako kɛ an ɲɛna an yɛrɛ ka misiri min bɛ yen n'o y'an ka juma misiriba ye yuta an taara ka taa juma seli ye alimami ko olu bɛ balo hɛrɛ min na bi ko chrétienw de don ko man'u sɔrɔ ni waribɔ don dɔrɔmɛ t'u bolo ko chrétienw de b'a financer silamɛ yɛrɛ y'u ye a tɛ tɛmɛ o kan o ye kabako ye